Balimao Anyokuma, très urgent et très chaud. Balimao, bien jeudi 2 avril 2026. Malion, Yoro Kakalan, UNTM Mogoni Assimi Goïta, ou bien Mangam Padida. Ah, Malion, Nebeka Douado Dongo Donde. Ngoni Assimi Goïta Beka Mali Jo Tien, Kango Alaka Assimi Sangorota. Mais Assimi Kamali John Galunga, Alaka Libuko Bodongo Do. Malion, Dugumena Songoro et Kinindi. UNTM, Union, voilà. UNTM, Union nationale des travailleurs du Mali. UNTM. Ou quand Assimi Goïta des décisions à travers son ministre du Travail, Kouka élection organisée, syndicat Tchamambe Mali Kono. Assimi Goïta fait qui tchouni UNTM dit. Kouka élection organisée comme ça, avec UNTM écarté. Parce que nous faisons la bicate même Mali syndicat Bekam. Donc, avec fait que nous jolo de Karisisa, quand élection do organisée, il y a assimilé kuma avec un janfando de la baie. Avec un kondo gland dogon avec ko, allez yo avec ko gland là. Agnina Mali libération ko. Agnina ko kataka jatika wale moko galanya. Allez yo avec ferando de glana. Abse ki mokondo janfa chogomina. Bon, INTM, koka élection organisée, INTM moko fanaye a sebe Kouka machi kanata élection na. Oberan bembalia de wa ube oberan jamana chidi. Est-ce que ni IMTM ko kale teta élection est-ce que Assimi Gango diago ya koke? Yani ka taka barakela ko élection ke iteta yere ka élection itoke ni bisa ka président. Bon avec fait ka syndicat IMTM de chi. Assimi Goïta me fait ka syndicat avec fait ka syndicat IMTM avec ka IMTM de chi. O de plan babulu. INTM Mogo fana somina. Mais INTM Mogo munka Assimi Goïta ni Assimi yu janfa meno formalien bengena bi. Et Dr. Shogel Kokala Maïga kumbe premier ministre la wakati mina. Pour que transition kana déstabiliser. Et Dr. Shogel Kokala Maïga allez faire de signer ni INTM avec fumoko pacte de stabilité sociale. Pacte de stabilité sociale. Ou kanata grève là parce qu'il y a une guerre de là. Docteur Shogel Kokala Maïga IMTM woli ou kana grève ke gouvernement contrôle là ou ka to yanga continuer bara fait passer en guerre là ou yo pacte de stabilité ou yo signé IMTM mogo ma Assimi janfa c'est-à-dire hali sogo tike kada Assimi mabi janfa male on tiebe kana ou ne be ka do ne Assimi be ka mali jo tien ka alaka Assimi ka kalu mene mais na we ka jon kalunga alaka libu mboko do be ko do mene dongo dunde male UNTM sona kato Assimi ko kato transition ko ou tebo transition contrôle ali docteur Shogel Kokala Maïga gene ka bo premier ministre ala obera ou toru ka engagement na mais Assimi Goïta klara ku janfadi sera ni yere faga che abi janfa quoi janfanti de don quoi ou ye pacte de stabilité ou OK et gouvernement kanga engagement munta ou ma bebo srafe obera UNTM ya bulda dusula Otobone, uyut INTM tola, kata INTM mokoka aluja yaremne, no Bouakar Ba, ne mafli, Bouakar Ba, mumbe bangi fengela, yarale de INTM fana, secrétaire général alujandi. Uyo mine, pour que Kaladia noube PC quoi, uyaye, ou benata grève la doro, uyo fana bla. Assimi Goïta, a kelen ko fe ka M5 chi chugo mine, ko fara chugo mine. Avec au kele ne keni INTM aya yere wolo mogo bla nyogona ka M5 mogo bla nyogona donc avec fait ça syndicat mumbe no bo wole ko INTM Union des travailleurs du Mali depuis Assimi Goïta ma wolo syndicat mumbe avec fait ko no syndicat kele ne fana chi sisa na be fuma ko INTM c'est-à-dire au lieu ka marfa ngini kanga dugu sécuriser avec ni calcul de là ka alebe élection organisée à semaine fleur là malien beladile marakala malien be quand même que l'UNTM interdit à ces structures régionales de participer aux élections professionnelles 2026 organisées par le ministre du Travail, de la fonction publique et du dialogue social. Le président de la centrale syndicale Yacouba Katile, président et comme on appelle la CSC, l'institut qui conseille au gouvernement, voilà,
par de démarches unilatérales du même gouvernement. Mon écran sans. Et ni Assimi Goïta Horondi. Il y a un thème de syndicat Miyaka Bodi Mali syndicat B. Ni be élection organisée. Il y a un wole de Akasigi. Aka aklinata ou dignoma. You dogo. Olu kofe. Kata dati di ko élection me kola. Ni il y a un thème de Assimi Beka Baraka Nyokobulukoui. C'est des alliés. Mais ni eni mogami kale ni obole ki soso okoro imi sara la de kodo ka ima sara ne Assimi Goïta ki sara yentem na yemken kunte bota bon avec Mali marani désordre de quoi c'est de ala ere naga korla tatui j'enfantif la tête masimika c'est la wala de wula trop il va ko fato ka tuntunu ka fanga ka wuli trop ka décision ta trop ko ka élection ke aux élections, malgré que INTM yu mounouye, pacte social moun fait signer. Assimi a respecté. Mais INTM y a respecté. Bon, bio, au INTM keleng, Assimi be fait coup de ko ban peu. Aye M5 chichogomi. Aye yerewolo chichogomi. Aye jeunesse ou blanjona chogomi. Si ça trouve syndicat ou de là. Abolo koda ou beke kalibeto fangala. Non, il faut que Malien beka nyogon fan nyogon bale, Malien beka bere da nyogon kama, ale bolo de bato ale be fang, ale be me fangala. Bon départ na fangala, te dore la. Ka bere di Malien ma ka nyogon gushi. Assimi ma jisuma ke ka Malien dusu sumaya. Assimi jikalama de bon Malien kan. Ka lamunge ka Malien fara. Ama miseli ke ka Malien kala de. Mais ala be tien bange dona domini bitikile no fa nabi. Yentem mogo yere fakasimi ba flebbi ano debe kelela tchai ye alere na korla de o debe wula ale contrôle la kama so igadi ba publiquement fala ba ke est ce que awe ne Burkina est ce que awe ne bo be ne Mali la ça dit que Assimi yere munu ne Assimi kanga kuma ka benko la de o le betla ka bokene matuguni avec un vidéo manu kunda avec un côté bela o ba ira ko désordre fanga de ni billahi talai yala ka vidéo manu olu to dawara la droit ki siki dro politicien Mali ci Alpha Omar de Mali ci olu bete ça mais Assimi de baby Assimi ka perevu ira nango ye dro donc maintenant ko be fle Yakuba Katile ale de ukanya mo ba photo fle ni to ko Yakuba Katile ko ka mo shikna ta votike ni horin ni Assimi Goïta ni horondi aw ni sani mo jera ka jela jimi eh ala nasra sukaru ci ma mi ñoo fait ça aw ni bu uyende ke M5 na wurati na yoro ka kala Assimi Goïta nunu ne tara ci M5 ma kanaman de me ko Mali binto fle ça dit M5 ya de me dora tara ko lu janfa ko tla ko lu bla yona ka tla ko lu don ka sola ci ali wulu te songa comportement ke wuluna ka ko wuluna ka kukala be wuluma be billahi ne kolokurundi wuluma foka jie fara la haraka tengine ko pour M5 Assimi de meka sangorota toko bala M5 de do awo janfa ay ben janfa ko don kasola ka shogal don kasola mama ya de ma be janfa ka M5 janfa ka yere wolo janfa bon si ça tourbe yentem de la sang ngene me mufo yentem mo ngena aya aussi aya Assimi ko chamanke ay do ay mo ko ntema amaboka kumola mo fara tieni fa ça de awa ya la bla Assimi bolo alni sogo teka de abolo kono ke Assimi to ka ba to ya non il sera Assimi be da fo gaba kurundi il sera makara a goshiri kun kara I goshira kun kara Assimi be da fo gaba kurundi amagari la kara I magara la kara bon voilà un monsieur un esservelé qui est en train de diriger le Mali aujourd'hui ne ken me yentem mo ne ba soutenir aw kana so ngata vote ina na jago ya président be fendo créer akana sigide parce que mne mo la ngolondi donc Malien kuma ere be flo nyakoro ka kala fili organiser ama son élection présidentielle gede c'est la même abese ka nunu Assimi Goïta bi la fo zero ni je jatiki fairi zero ni je flene yiri do do na ale be fale yiri to de la ka ale be ba yiri to de la na fale yiri na dro
abo c'est-à-dire que abe fale yiri mina de na ya yɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn abo faga abe fɔ de ma ko zɛrɛ ni jɛ jatigi faga yiri ale bɛ gulo yiri la de Asimi y'o de wallahi billahi tiɲɛ filɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ donc an bɔra an ka min video de kɛ ka yira o bɛɛ lajɛlen na janfanti ye janfanti di mama ni Asimi jarabi janfa ni kɔrɔnɛ cɛ mama na jara bɛɛ janfa horonti janfa kɛ mais n bɛ da ye kuma dɔ bɛ n tɛ fɛ k'o fɔ n kana taa don a ba gasi la a dun baw ye mɔgɔ ɲɛnama de Asimi ba kun ka ɲi dɛ o ye tiɲɛ de dɛ ne yɛrɛ y'o mɛmɛ musokɔrɔba mun kun don a kun bɛ hinɛ quoi o ye tiɲɛ de c'est pour ça mais resesi a yɔrɔ la quoi sinon a yɛrɛ b'a dɔn kan an ka paw kunna donc o de kun b'an bolo ka fara maliyɛn minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la bɛ Senwave application télécharger a photo filɛ nin n'a Senwave application télécharger dɔrɔn a bɛ ne ka kɔrɔ promo dɔ urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta olu tɔgɔ bɛ garanti ka n'a wari cun ka bɔ sɔrɔ orange money la sur place wagati o wagati ja a bɛ wari ci dɔrɔmɛ kelen a taa sara fu de kun don a kan bɛɛ caw